Uncle, Mama, Ibrahim so plenty. Yaro, a kind of see. You can move for Nino. Nini da Oma. Yaro. One Musutakabana go down. A kind of Yaro. Maybe Saka Fire, Saka I get to Abeta. Coffee, Alasona, Mamanda do at Kutola. Ma, none of the Pulian present Alina Masika Borogema. Waiting near you. I bet you go to Colania near Babella. Nabisicata. Coffee making Macula. Ay, easy. Dem Sevilla get to beta. Coffee making a seaman Yalasona. And I'm glad you will ama. Me mama, I can't find a coro. Caramo. Me flag a lamola getting in a knee. Nima lamola. If I couldn't a lamola, Nima lamola. Ode kama abifoko bi abidon ko akaw yere mara e afanya na ko emna presenter bala ale ni fini mun nana ni mo golla dam ne nga fini don tay I furu yoro imna furu yoro mi ki bo do nga takaya hein karamu ko e fene ma molo ani made on nana e clara ki bolo ci o bu baraka ne yere nyela mama mo yere wo ko compliqué ça ko compliqué fini ni jogo te keline ou bien mini jupe $, ou bien ka pantalon $, I b'a sɔrɔ a jogo kaɲi ka tɛmɛ burumusi donna ta kan nka karamɔgɔ a n'a dɔn wagati de don ladamu bɛ mɔgɔ mɔgɔ yɔrɔ wallahi n'a fɔra k'i bɛna taga yira I cɛ somɔgɔ la cɛ min bɛ fɛ k'i furu k'i bɛna taga yira a somɔgɔ la I bɛ fini ladamunen de don fini suturalen jumɛn bɛ nin na a gelenkala bɛɛ bɛ kɛnɛma hali ni nin donna e fɛ est-ce que nin bɛna se ka fini suturalen don wa hein mama I ka kuma latigɛ tɛ dɛ tiɲɛ la ne y'a fɔ a ɲɛna an natɔ ne yɛrɛ y'a fɔ a ɲɛna ka fini ɲɛnama don a ko ne ma ko non ko foyi tɛ nin na ko sisan ye nin génération fini de ko ne yɛrɛ bɛ n'a fɔ ko gawa an b'a ɲɛ ta ko génération o de bɛ ka tile gan an caman na I m'a ye musomanin caman bɛ mɛn u faso la cɛw bɛ siran ɲɛ k'u furu a bɛɛ bɛ dépend u ka kɛwalew de la wa dɔ wɛrɛ tɛ dɛ fini dontaw mama n y'a faamu an bɛ taa Awa nɔfɛ ni ko ten o denni yɛrɛ kun ka ko kun ka di ne ye kosɛbɛ sabula a maralen don a bɛ ko to mɔgɔ ta la wa a bɛ fini ladamunenw don n y'a faamu an bɛ taa Awa mɔgɔninfin jogo bɛ changer sinon ale kɔni ale ka ɲi n y'a faamu nka sinon ma ne tun bɛ fɛ ka dimi kɔrɔ dɛ e ka nin teliyara dɛ ne den de ye e ma mɛn bamananw da kɔnɔ ko sɛba tɛ fɛn jugu ye ka k'a den kɔrɔ ni e ɲɛna k'e ya muso ɲuman sɔrɔ o ye ne ka aladeli ye dɛ karamɔgɔ bɛɛ mago bɛ buramuso ɲɛnɛma na wa musokɔrɔba bɛɛ mago b'a la k'i mɔden ye